ni min bɔr'o la i ka denni aw si tɛ nimisa wa a tɛ dogo i la fana ale tɛ ne dɔn mais e bɛ ne dɔn ne bɛ taa n ka ci ɲɛnabɔ fɔlɔ ne yɛrɛ tun bolo e bɛ ka ne wele ko ɲɛnamanba dɔ de la ne tɛ ni manamana ko ɲuman mais min ye Elisa ko ye n t'a la bi n t'a la sini i y'a mɛn wa min ye dɔgɔmuso tɛna fɛnɛ t'a la wa Elisa tɛ dɔn an ka du in kɔnɔ yan i y'a mɛn a tɛ dɔn bi n b'o de f'i ye. ayiwa Talmira n y'a mɛn wa n y'a faamuya fɛ n'a kɛra cogo min na a tɛna dogo i yɛrɛ fɛ. Denmuso i terimuso taara sugu la n y'a ci nasa na i fa ni ba don kɔri baasi t'u la. Awɔ mama u bɛɛ lajɛlen bɛ baasi foyi t'u la Fifi taara sugu la ok n y'a mɛn i komi ci yɛrɛ tɛna bi n bɛ sigi ka makɔnɔ. N denmuso Fifi tun ye kuma dɔ fɔ n ye i ka cɛko la n'o ye Bala ye a ko bɛ cogo jumɛn? Mama walahi a fɔ ni furuko in yɛrɛ tɛna kɛ ne bolo baara ye cɛ yɛrɛ tɛ ka mun fɔ a semɔgɔw de b'o fɔ a n'a nɔfɛmɔgɔw walahi mama fo ka furu kasa ci ka bɔ ne nun na n t'a dɔn n b'a kɛ cogo cogo. Elisa mun b'a furuko kuma na a somɔgɔw bɛ ka mun de fɔ? Mama n bɛ tɛ ne ka furu fɔlɔ kɔlɔlɔ ye ne nɔfɛ e yɛrɛ kɔni b'a dɔn ne ka furu fɔlɔ la mun ye ne sɔrɔ kɔnɔna la aw bɛɛ b'o dɔn a ma dogo aw si de la n'a fɔra ne ka furu fɔlɔ sala ka sababu kɛ denko ye ja muso min yɛrɛ fɛnɛ bɛ Bala bolo o fɛnɛ furu sala ka kɛ sababu kɛ denko ye mama o kuma de kɛlen don n ka dugu labɔ bi ko ni Bala ye ne furu k'a tɛ den sɔrɔ ko paseke la ne ye kɔnɔmuso ye mama ne t'a dɔn ne bɛ nin kɛ cogo cogo walahi. N denmuso o kuma kan ne kɔnɔna fili den ye Ala de ta ye mɔgɔ bolo kɔnɔ fɛn tɛ n'Ala ye ne Bala ka furu latigɛ a bɛ kɛ mɔgɔ si seko t'o la. Mama yɔrɔ mun yɛrɛ bɛ ka ne kɔnɔna fili ko in bɛɛ la Bala tanti dɔ bɛ yen nɔ o tɛ ne fɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman kan surtout a dɔgɔmuso dɔ fɛnɛ bɛ yen nɔ mama o ta ka jugu n'a bɛɛ ye. N denmuso a tɛ komi ko ka go ninnu ye koyi i ka furu yɔrɔ fɔlɔ la i ma den sɔrɔ n bɛɛ y'o de mɛ kɛ pewu n bɛ tila ka s'a tanti ma n bɛ kuma o fɛ. Mama o bɛ diya ne ye koyi e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama an filɛ n'an ye mɔgɔ kolo kumabaw de n'an ma furu nin waati la dɔrɔn cɛw tɛna sɔn a na bilen ni sela k'o kɛ yɛrɛ yɛrɛ mama o bɛ diya ne ye trop. Elisa n y'a faamu ni Ala sɔnna a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ i yɛrɛ nani diyara n ye ka da min kan o ye terimuso ka ko ye n'o ye Fifi ye e yɛrɛ b'a dɔn Fifi kelen de ye ne denmuso ye mais Fifi tɛ ka sɔn ka don ne ɲɛna da foyi fɛ. Mama o tuma na Fifi bɛ ka mun kelen de kɛ? Fifi mana bɔ a tɛ don Ala hɛrɛ la ni a nana a bɛ n'i da sunɔgɔ la hali ka wuli ka ci kɛ a t'o kɛ o tuma Elisa Fifi bɛ mun kɛlɛ la dugu kɔnɔ n'a fɔra ko ne kɔrɔla hali bi ne de bolo bɛ ga la Fifi bɛ dugu kɔnɔ yala la Fifi tɛna sɔn k'a ɲini k'a faamu kɔrɔ tɛ Fifi ɲɛna k'a bɛna to ne kɛrɛfɛ yan n'a furula dun ka taa cɛla la n'a ma se k'a ɲɛnabɔ jɔn de ta ye maloya ye. N denmuso a lajɛ i ka kuma fɛ i ka n'a hakilila yira ɲɔgɔn na n'a y'o mɛn la o bɛ diya ne ye dɛ. Mama n y'a mɛn problème foyi t'a la n bɛna kuma fɛ mais Elisa bɛ ka nin kɛ ka da mun de kan? Ne b'a kun dɔn ni sera ka kuma fɛ n'a y'a mɛn o bɛ diya n ye wuli k'i sigi sɛsi kɔnɔ ne bɛ don so kɔnɔ a tɛmɛ a bɛ na. tanti goro wile i n'i ka ko n'u ye ɲɔgɔn na i n'i ka se ne ko a n'a ka dagabana ka ko n'u ye cogo di? Se ye jumɛn ye mɔgɔ na n'i fɛ yen nɔ o bɛɛ la i bɛ to kuma fu de la ten tɔ ko se ko kuma i ye n wele kun min na a fɔ n ye n'an ka taa o ka fisa ni muso bɛɛ ma sa a ser'o ma dɛ n wele kun fɔ n ye yanni i kana fɔ k'i b'i sigi k'i bɛ yɛlɛ na n ye o to yen sa ne bɛ k'i da wɔrɔ bɔ de n bɛna kuma ɲɛnamaba de f'i ɲɛna a teliya joona yanni k'i b'i sigi se ko kuma la i b'a dɔn se bɛ taa ka wari minɛ a ka nangaraba ta de la ka n'a di ne ma ne de fɛ don n'o e b'o k'a lamɔ
Tanti i bɛ neveu dɔn I neveu jumɛn? n kɔrɔmuso in fatula o denkɛ Bala. N bɛ Bala dɔn kɛ. Bala nana de. Bala bɛ a mɛnna. Kuma jumɛn? Bala nana bɛ ka tile 2 bɔ yɛrɛ. Kori ko t'a la. Bala bɛ yan basi foyi t'a la. Tanti a bɔra muso dɔ nɔfɛ sisan ko Eliza. Denmisɛnnin ko ka gone mɔgɔ ko ma gone na denmisɛnnin bɔ. Eliza? I b'a dɔn sa min cɛ fɔlɔ i Bala ka ma den sɔrɔ tantôt. Wa pucuba min filɛ kɔfɛla la yen fɛ ko Eliza. Jɔ. Bala ma se ka taa muso wɛrɛ fosi ye fo muso teremaw. N y'a kɔrɔ fɔ k'a dɛsɛ mun bɛna muso wɛrɛ ɲini k'a d'a ma. O bɛɛ ta a ma sɔn a fɔ ta ma. A ma sɔn? E bɛna muso jumɛn ɲini k'a d'a ma? E ye n daga wuli ne tun bɛ fɛ k'e ɲini k'a d'a ma. Nawuli dugu falen muso la e ma se ka muso fosi sɔrɔ fo ne ye. Kana na mayɛlɛ sa. E b'a dɔn ne kɔrɔmuso den ne bɛna muso jumɛn ɲini ka d'o ma ni e tɛ ne b'a dɔn e ye mɔgɔ sugu min ye. N daga wuli. Mira i tɛ sabali. E ma ne y'a fɛ ko cɛ ko bɛ na ne y'a fɛ ko ne galalen don wa ka se e to yen e fɛ ne bɛna taa cɛ jumɛn ta n'o fɛ ɲɛna i t'a to ka taa muso in ta o b'a ka ŋɔmi san ja dɛ ka dugu falen to cɛ la yen nɔ ne bɛ mun fɔ ye. E tanti tɛ sabali sa e fa bolo jigi kɔrɔ de ya ne fɔra Bala ye muso min furu n'o furu sɔrɔ ba den sɔrɔ Bala na tila bɔ nin fana wani fana tɛna den yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ o la Bala bɛna to yen a si tɛna bɔ e tɛ Bala ka si sɔrɔ dɛ sabali tanti a jɛra ye ma jɛ ye o i bɛ furu Bala ma i b'i si to an ka so de. E ma kɛ ne fa ye sa ou bien ne ba a tɔ tora a tɛna kɛ k'an sigi ka taa n d'a ma n tɛ dan ka d'a ma dɛ ni ye kɔnɔ fɔ a den bɛɛ wolo tuma min na dɛ ka t'o bila o ka so n'o b'aw bɔ n'o t'aw bɔ aw b'o fo. Kuma sɛbɛlama fɔ ne ka taa. Tanti a ma bɛn kan dɛ. N'i ka kuma sɛbɛlama fɔ ne ye ne ka taa walima ka wuli ka taa san mana ko ne kɛ tɛ ne la. I t'i miiri ko e tɛna sɔn ka don an ka du kɔnɔ ne kɔni b'a dɔn Bala kɔni tɛna na Eliza furu i sɔnna i ma sɔn ne bɛna mɔgɔ wɛrɛ ɲini k'a di n denkɛ ma Eliza kɔni tɛ don an ka so. K'a miiri ne yɛrɛ b'a dɔn kuma sɛbɛlama t'e da kɔnɔ ne bɛ taa k'a miiri e t'a dɔn ko ne miiri yɔrɔ tiɲɛnen don wa. Tanti bɛna ne sen bila ne kana kɔnɔ na ne bɛna fɔ Bala bɛna cogo di ne bɛna muso bange ka di Bala ma mais n bɛna ye jagabɔ a mana mɛn cogo o cogo n bɛna dɔ ɲini ka di Bala ma mais ne maloya tɛ ka deni wele silamɛya kuma ma tila ka na kɛ molobelakan ye n da kɔnɔ ten k'an jigi bɛɛ lamisɛn ne tigi tigɛ tɛ koyi. Ala ko la tɛ tiɲɛ. Dawuli o kumana i nana mɛnna. Fifi awɔ ne nana mɛnna ne ko Fifi ne kɛcogo bɛ de ya. Mun mɛnna e k'e lajɛ e bolo ko bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔnna ko de ka ɲi k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye partout e la man si kɛ mɔgɔ ɲuman ba na a mɔgɔ ɲuman ye mun na se e ma kabugu hali sini ne bɛ n ka labɛnw kɛ ka bɔ yɔrɔ min ka di e k'a taga. I b'a dɔn kɛ i hinɛ de bɛ ne la ne ko e bamuso hinɛ tɛ la de e sigi e bɛ ka bila i kunna kɛ e ye den kelen de ya i bɛ ko bila i kunna Fifi ya Fifi i tɛ sabali diɲɛ tɛ fosi ye ko Fifi n'a fɔra kɛ e bamuso de filɛ a kɔrɔla a bɛ yɔrɔ min na a kɔrɔla yɛrɛ yɛrɛ de n'a fɔra kɛ e de bɛ taa nafɛn san ka na d'o ma o musokɔrɔba tɔ de bɛ tobili kɛ a bɛ baaramisɛnnin bɛɛ kɛ Fifi e tɛ fosi la gɛlɛnka nɔfɛ yala kɔ Fifi i mun tɛ sabali. Madame ne wajulikɛla e jɛlen don i yɛrɛ la koyi k'aw bɔ aw ka so
kini sigia ke anga du tremi anga ine le ba kuma ne ko fa o isigi do ha ma hono le désormais ni ma yika wajulu ko tam sirila esigi be kan fam e ga mu go nyina ma ya ban ali ga suna ma ya ban aye mu di bani to ko chete ama shikola ma wo le fiyena o mama dasa hudu o mama dasa wuri fifi bire ni dalila ibama ko oda sago fifi babi ka here de no fe ni fine bi ka here de no fe ne misiri ha kana siga no kuma iladi ibam so de kuma na fe ko na kuma ife fifi ni masaba na toli woro wallahi bile kile mache ini mo mi yere bi nyongo fe dele nga ko le be e o de jisma ki ko dila diwu ni de mo yere me ko ini dele nga le be nyongo fe wa ni me petit na je kwa e diga shota la kwa e be na me ya eri mu me nyongo fe du yiro te dele nga o mu no te ke bono la na bi ne sa ko kenedo e ga mu mala na bi ne sa ko do ko kene ga mu mala ni nga fo shile tala fifi ne bi ga eri mu ko se ma me nyongo fe mu ko me ha ni bi ga here no fe iklobina gansa ni me nyongo fe ne ga to chin ha o ne kelen dron tay iga sira fo shile tala ne bi ga vinya de fe ni ta nya le fe ga ba ne ga sira fo de tala fifi iba do efle ha ni mo be la di abiki nyana ina fo ja ni de mo la kwa ne ba do ke chira ne de kama ku me anwo betu ina hu yere mu daudi ima follow lo ni tu ya to ne ga nta fo ke iwula meke o ku ngosa ni mana kanu ni iyo fo mo group ne ba mo ni ni biladiu ni ga kuma be ne sa umi gi dagolo jadonni plan me be kise fo ina gi fifi na situation kele ndewa wale ni kele bi ngani sengen bibi era na bam sofiano ayaki na doja ole na sengan lafiya don ay na men ko nun belaw bala ga mu fega ko nari iyo kana ma mo gom mi ka kuma fo fambe ke tanto ulta to bala ni bana mu fo de ore yere ame bala lame ni bala yere fede ba do ko chejolo finete afin to fine fa ina han yere ta jona sino awa ni ko mina timite bala ke we wakati kun kayanga soro woro borare interimso inte dorole yim bala kun sikilente ya abike wa bebafo munu be ka na fiyo ko fambe ko bala tisu bala bike tanto ikilin beke al na bita do kamo kane ka bala so mo dasi ka bala sire ka dunda ka bike ni do kuti jo interimso ke oni na kun pa yere di wallahi afoni mo ko yana ma bayin amini nga bonna sawi no fe na meno me edin ti da mo kana ne ya fe na go mo sebe aba mo ti shigula me ngane me nga daga sigi me temine na bo ga me beti daga sigi ni klala amita ni ga karam go kefe ya fam ya nyame wa kam ti tamina clip de ni furi ga bo ngoro de aywa nyame sa o mai mina tubuli ga biri o mo ko ni te tubuli ga de